Mali kunnafoni jabaran najɛbɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati k'aw ka kunnafoni ale makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan min n'a bɛ lase aw ma tɛnɛ fo ka taa se juma ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye décembre kalo tile 21 san 2021 a y'o bisimila kunnafoni ale waati o selen ni kunnafoni daminɛla bi an ka dɔgɔtɔrɔsoba fila olu kɔni bɛ baarabila o la baarabila min yɛrɛ n'u ye a la kuraya kunun tɛnɛ décembre kalo tile 20 san 2021 o dɔgɔtɔrɔso o ye Gabriel Touré fo ka taa se Ponge o ma a yirala k'a fɔ k'u ka laɲini dɔw bɛ yen nɔ olu de kɔni ma sabati hali sisan nɔ an ka jamana marabagaw olu fɛ dɔ banabagatɔw fo ka taa se banabagatɔw kɛrɛfɛ sigibaw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni kelen bɛ degunba ye olu ma ka sabuya kɛ dɔgɔtɔrɔ foyi ti lapitaniso olu kɔnɔna la minnu bɛ se ka u mago don banabagatɔw olu la Kayikaw fɛ yen nɔ denbaya kɛmɛ de bɛ yen nɔ ni cogoyaba tɛ olu bolo balofɛn kɔni taara ni ka d'olu ma juma tɛmɛnen ni o bɛnna décembre kalo tile 17 ma balofɛn ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ malo ɲɔ sukaro ka taa se tulu o ma nin baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bilala minɛn min kɔnɔna la sa o de ye ka se ka denbaya minnu bɛ yen nɔ ni cogoya tɛ olu bolo ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye n'ale bɛ dɛmɛ donna olu ma a bɛ o hukumu o de kɔnɔna la ka yɔrɔla ka fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye nin balofɛn ninnu ni ka a sɔrɔ u kɔni u ye duwawu don kɛ an ka jamana ye bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na Bafulabekaw fɛ yen nɔ muso dɔ ale furukɛ a ye a bugɔ fo ka a bɔnɛ a nin na a kɛra Bafulabe lamini min dugu la sa o de ye Jonkeli ye ale ni Gunjenko ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 3 o bɔɲɔngo de don mɔgɔ dɔw ka fɔ la sa ko cɛ in kɔni n'a furumuso k'u tun bɛ dalamankan o de la dalamankan nin kɔnɔna la sa a ye furumuso in ni ka a sɛbɛkɔrɔ bugɔ fo ka taga a jogini yɛrɛ de kɔfɛ sa a ni ma se ka bɔ a la ni a ntanyana muso in yɛrɛ kɔni tayani sa a yirala k'a fɔ ko den 4 de bɛ muso in bolo den 4 na den fitinin kelen o bɛ a la a tayana don min na sa a ka janajaw kɔni bɛɛ kɛra o don kofɔlen kelen na a furucɛ yɛrɛ kɔni manatali tɔnbolomaw olu ye a minɛ ni ka taga n'a ye Gawokaw fana fɛ yen nɔ kamalennin dɔ marifa kisɛ caman de cira ale la sibiri tɛmɛnen a kɛra Aljanabaja ale bɛ Gawo dugu o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ maa dɔw fɛ seereya bolo ma sa ko nin kamalen yɛrɛ kɔni sa maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw de kɔni ye marifa ni ka o ci a la marifa kɔni cilen a la sa a kɔni ma se k'a ka jogini da ni ka o kun a kɛra décembre kalo tile 19 tɛmɛnen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ fana ko décembre kalo tile 15 ka taa se a tile 16 ma maa marafɛntigiw ye bingani wale ta ni ka cɛ dɔ fana sɛgɛrɛ o dugu kofɔlen kelen o kɔnɔna la sa nka marafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni u sera ka taa ni cɛ ka bolimafɛn sen 2 de an bɛ taa Kidali kunu décembre kalo tile 20 san 2021 Kidali lakɔlidenw olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira ka weleweleda bila ni ka se an ka Faba AM ɲɛmaayaso o ma o ma sa k'a fɔ ko u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa Kidalikaw fɛ yen nɔ olu bɛ se ka taa kalanso o la cogoya min na olu fana ka AM maw n'o ye Kidali AM maw ye u ye weleweleda bila ka ci an ka cɛmancɛ fanga marabagaw ma k'a yira k'a fɔ ko foroba ca karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u ka taa ka t'u ka caw ni ka olu daminɛ walasa olu bɛ se ka kalan ni ka o kɛ cogo min na décembre kalo ale ye kalo min ni an balima kerecɛnakaw ka seli kalo o don min n'a bɛ tali kɛ Jésus Christ ale ka ɲɛnamayali baaraw olu kɔnɔna o la sa n'a bɛ kɛ décembre kalo tile 25 nata in na san 2021 n'a bɛ fɔ ale ma ko Noël ɲɛnajɛw in yɛrɛ kɔni sa a bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ o de Jésus Christ ka bangeli o ye a kɔnɔna la sa an balima kerecɛnakaw bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka denbaya olu kɔnɔna la ni ka ɲɛnajɛw kɛ ani ka tila tuguni ka se ka lajalifɛnw ka o di u denw ma fo ka taa se u masurunyamaw olu ma
Parti Sadi Nyama ni oye Dr. Umar Mariko ye. Umar Mariko ni ale fanga sinamaton mado o fana ye. Ale kɔni be kasobonba la a be dɔgɔkun 2 bɔ ni wagati na. A ka kiiriw kɔni bolodalen no ka février kalo tile 15 nata ye o ma kɔnɔ n'o be bɛn san 2022 o ma. A yirala k'a fɔ ko a kɔni dajuguya ta ni ka an ka cɛmancɛ fanga ministre ɲɛma n'o ye Dr. Choguel Kokala Mayiga ye ka ale sɛgɛrɛ. Amita ko kan kibaru la amita surankaw ulu feno u ka maaw kɔni bɔlen ni ka u ka nisɔngoya ka o yira fanga sugusugu min ni a kɛra u ka jamana o kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko ni wagati na basigi baliya kɔni o yakobɛlen bɛ surankaw ulu ka jamana o kɔnɔna la ka kɛ ni u ka ministre ɲɛma ye n'o ye Abdala Amdok ye ale seginin ka na a jɔyɔrɔ o la sa ministre ɲɛmaya la kabini a kɔni nana hali sisan nɔ a ma se ka gouvernement kura ni ka o sigi o de la sa kɔni yirala ka fɔ ko ni wagati na baaraw gɛlɛyalen bɛ ale bolo kosɛbɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na ni Ala m'an ka jɔnya jana aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa an ka jamana Ala ka a kolo suma aw k'an bɛn